Mali kunnafoni TV lajɛbaaw aw ni ɲatuma ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tarata ye avril kalo tile 29 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées ni o ye général de division Umaru Jara ale ye kibaruya di kɛ ka sanga ni kunungun tɛnɛ avril kalo tile 28 san 2025 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ mun kɛ Sebabugu ale marabolo kɔnɔna na. Sebabugu ale bɛ cercle de jɛman de fɛ ni a région ye Ɲorodi Sahel ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka ta avril kalo tile 11 na fo kana se avril kalo tile 15 ma san 2025 fɛn min ye Sebabugu marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Gomitarama, Walatayi, Forêt de Nelu, Ɲamakɔrɔ, Kulufila Jɛngɛ, Fajabugu, Donibabugu, Douala ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na fɛn min ye terroriste tun kɛnbɛ ka wulikajɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na mun kɛra sababu ye u ye dugulamɔgɔw ni ka olu nisiri ka daw kun ani fɛn min ye Sebabugu dugu kɔnɔna na ka o dugulamɔgɔw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ dugu kɔnɔna na. Ka sanga ni o kibaruya ninnu de sa an ka finitigilakaw u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan walasa u bɛ wulikajɔ kɛ ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na. Ka sanga ni o wulikajɔ ninnu de sa an ka finitigilakaw ka ɲɛma a ye kibaruya di kɛ ka yira k'a fɔ an ka finitigilakaw u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka maa 21 terroriste la ni k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. O kibaruya kelen olu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka ɲɛma a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilaka maa 5 olu de banana ni wulikajɔ ninnu senfɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka finitigilaka olu ma. Ka sanga ni conseil des ministres mun kɛra avril kalo tile 11 san 2025 conseil des ministres mun senfɛ an ka jamana marabaaw u ye bataki kɛ ka yira k'a fɔ ko donna nataw la fɛn min ye fanga ɲinitɔn jɛkulu mun bɛ an ka jamana o kɔnɔna na ni o ye parti politique ye k'u bɛnale révision kɛ nin parti politique ninnu kan. O baara olu daminɛna kunungo avril kalo tile 28 san 2025 an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Hali n'o y'a sɔrɔ parti politique dɔw bɛ olu bɔra ka yira k'a fɔ k'olu tun ni sen don nin baara in ale la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna na an ka ministre mun bɛ yen ni ale ka baara ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Kunungo avril kalo tile 28 san 2025 Bamakɔ sigida sabanan kɔnɔna na an ka ntolanci terrain mun bɛ yen ni a bɛ wele ko stade Wɛnzɛn Kulubali ale lakuraya la. Ka sanga ni a lakurali ye fɛn min ye an ka ministre ale y'a dayɛlɛ ni baaraw kɛ kunungo. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛ kɛ ntolanci terrain durunan ye an ka Bamaliba ale kɔnɔna na mun lakodɔnnen don diɲɛ seleke 4 tɔnbaw ka ntolanci tɔn mun bɛ yen ni o ye FIFA ye. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye Bamaliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka sojɔ ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama. Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fana bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka sojɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka sojɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka sojɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen. Couche Happy Nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni don yɔrɔ fana bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche Happy Nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotelco ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche Happy Nice denmansaw lafiya. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa ɲamɛkaw olu fɛ yen nɔ
fɛn min ye ɲame gouverneur ni o ye Abdou Aruna ye ale y'a yira k'a fɔ fɛn min ye tajiso minnu bɛ ɲame ale kɔnɔna na ni o bɛ taa tajiso 354 ni o ye station ye ko ni station ninnu bɛɛ lajɛlen ka caméra de surveillance ni ka don ka station na yanni kalo kelen ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ station mun ni ma se ka caméra de surveillance don i ka yɔrɔ la yanni kalo kelen ɲɔgɔn cɛ ko ɲangini o bɛ ta ka da i kan ni laɲini yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa lakanabaliya mun bɛ ɲame faba ale kɔnɔna na o bɛ se ka sabati cogoya mun na. Mali kunnafoni TV lajɛbaw ni ne bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ k'o da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kibaruya kura olu kɛnɛ kan ala k'an si jɔ ni ka o makɔnɔ.